aw bɛ RFI de kan nɛgɛ kaɲɛ 12 bɛ Bamako, kaɲɛ 13 bɛ Paris. Issouf Zerbo. Aw dan se an ka kunnafoni na bakurubaw filɛ nin ye. Bi novembre kalo tile fila lon de diɲɛ tɔnba ONU y'a sugandi k'a kɛ kunnafonidilaw fagali ka kiribaliya kɛlɛ lon ye. O lon ɲɔgɔn de la fana san 2013 RFI kunnafonidilaw Ghislaine Dupont ni Claude Verlan fagara kida la fanfɛ Mali la. Mali jamana yɛrɛ kɔnɔ kabi n'o don sigira kunnafonidilaw ka yɛrɛya bɛɛ lahala jumɛn na an bɛna jaabi sɔrɔ. Kunu mɔgɔ 10 ɲɔgɔn fagara Burkina Sahel mara la. Kunu yɛrɛ de kun ye jamana in sɔrɔsiw ka san 61 san yɛlɛma lon ye. A ɲɛnagɛ senkɔrɔ jamanakuntigi Christian Kabore ye wele bila fasodenw ma k'u ka wuli ka jɔ ka fara ɲɔgɔn kan ka jatigɛwalew kɛlɛ. Farafinako kan waati yɛlɛma lajɛrɛba COP26 bi senna Glasgow dugu la Écosse. Kunu diɲɛ jamanakuntigiw ni marabaw y'u sinsin dɛmɛko de kan ka ɲɛsin jamanaw ma minnu kan waati yɛlɛma kɔlɔlɔw bɛ ka dadigi kɛ kosɛbɛ. I n'a fɔ n y'a fɔ n ka kumabaw kɔnɔna na cogo min Mali la novembre kalo tile fila lon san 2013 RFI kunnafonidilaw Ghislaine Dupont ani Claude Verlan fagara Kidal fan fɛ. Akimi jatigɛwalekulu ye fagali in tigiya ta hali bi o fagabagaw ma sɔrɔ ka kiri fɔlɔ. O hukumu kɔnɔ diɲɛ tɔnba ONU ye novembre kalo tile fila sugandi k'a kɛ kunnafonidilaw fagali ka kiribaliyaw kɛlɛ lon ye. Mali yɛrɛ kɔnɔ sigira fɔ sisan kunnafonidilaw ka yɛrɛya ma sinsin ka ɲɛ hali bi. O ye Mali kunnafonidila dɔw kɔni hakilila ye. An k'u lamɛn Baba Sangare ka bɔ Baba Sangare fɛ Banko. Mahamadou Talata Maïga ye Mali kunnafonidi ɲɛmɔgɔyaso gafe marala dɔ ye. Ale fɛ ko kunnafonidilaw ka yɛrɛya ye fari fila de da san 30 laban in kɔnɔ. De 91 jusqu'en 2012. Ka bɔ san 1991 na fo a 2012 yɛrɛya in kɔni bonyara sariya bolo kan. Ka bɔ o waati de la tensa dibi donna kow la. Kɛrɛnkɛrɛnya la 2013 Claude ni Ghislaine ka fagali ye takura ka kow la. Fo sisan kunnafonidilaw ka yɛrɛya la nɔgɔyara. Kunnafonidilaw tɛ ka baara kɛ a cogo la wa a tɛ ka kɛ hakilisigi fana kɔnɔ. Min yɛrɛ ka kan k'u dɛmɛ k'u ka baara kɛ a ɲɛma. Aminata Sanogo kunnafoni sɛbɛnso Inter de Bamako ɲɛmɔgɔ ale bolo ko Ghislaine ni Claude fagacogo ɲɛdɔnbaliya tɛ ko faamuta ye bi ko i jan ko de baarakɛlaw tun don. N'a fɔra ko RFI journaliste fila sara Mali la ko ma se ka ɲɛdɔn vraiment u ka kodɔn sira degré mun na an kun t'a dɔn k'a fɔ ko dossier bɛ se ka bi sɔrɔ k'a sɔrɔ ɲɛma don a la. O t'a bali ale b'a hakilinan ta fɔ Mali kunnafonidiko yɛrɛya kan. N y'o de fɔ n k'a taara ɲɛfɛ ka d'a kan journaux cayara mɔgɔ caman ye baara sɔrɔ mais a kɔlɔlɔ ye min ye sisan mɔgɔ yɛrɛ tigɛlen bɛ journalistes la il faut que a ka professionnaliser parce que n'importe qui ne peut pas se prévaloir aujourd'hui k'a fɔ ko carte de presse bɛ ne bolo ou bien ne ye kalan dɔɔni kɛ ne ye journaliste ye o de baara tiɲɛ an bolo. O yɛrɛ de kosɔn baara kura dɔ bɛ senna ka se ka Mali kunnafoni bulon lajɛ a ka a baara kɛbagaw lakana ka ɲa. Baba Sangare Bamako RFI. Mali la amito alibi donateme wasabulon CNT ɲamadanka nanina Isa Kawujim bɛɛ kiritigɛlaw bolo kan kaso la nin wagati la. Jalakiba kan k'a ye a ɲini ka basigi yɔgɔyɔgɔ ale kɛlen kɔ ka marabajɛkulu ɲama Choguel Maïga kɔfɔ. Kunu kulu dɔ sigira CNT la san ko ka ko in jateminɛ kɛ tile 5 cɛ kulu in ka kan ka a ka kɔjaabiw lase. André Traoré. Ni baarakɛkulu min sigilen filɛ nin ye n'a bɛ wele ko commission ad hoc a ka baara de bɛna bɛn sɛgɛsɛgɛliw ma walasa ka dɔn ka jɛya Isa Kawujim ni ale ye CNT ɲɛmaaba danga naaninan ye a jalakile don ko minnu na ka olu tiɲɛw bɛɛ lajɛlen dɔn u ka baara bɛna kuncɛ ni dantigɛli sɛbɛn dɔ ye min bɛ wele ko rapport o de kɔnɔ u bɛna fɔkafilɛ dɔw kɛ fɔkafilɛ minnu bɛ kɛ sababu ye ni ka taafan jira CNT la Isa Kawujim ka nin jalakili ko in na o taafan fɔlɔ bɛ se ka kɛ fanga berefini min bɛ wele ko immunité k'o wuli ka bɔ Isa Kawujim kan ni ka bila sariya ka bolo kan a taafan fan filanan bɛ se ka kɛ baarakɛkulu min a jira k'a fɔ ko Isa Kawujim ka bila sariya ka bolo kan ni o kɛra u b'a ɲini CNT fɛ u k'a lafasa ni ka bɔ sariya bolo ni baarakɛkulu min filɛ nin ye ni mɔgɔ 15 de b'a kɔnɔ a ɲɛmɔgɔba Sulemani Den y'a jirana k'a fɔ ko tile 5 de b'u bolo walasa ka nin baara in kɛ dantigɛli sɛbɛn min bɛna jara baarakɛkulu in fɛ Sulemani Den y'a jirana k'a fɔ ko CNT ka tɔnsigiba min bɛ wele ko plénière u bɛ se ka sɔn a ma walima ni CNT sɔnna a ma o kɔrɔ b'a jira k'a fɔ ka gafe bɛ ta ka baara kɛ n'a ye nka ni CNT ma sɔn o kɔrɔ b'a jira k'a fɔ u bɛ taa sira wɛrɛ fɛ ni nin wulikajɔ ninnu de kun cɛra a bɛna dɔn CNT fɛla ye min ye Isa Kawujim ko la. André Traoré Bamako RFI. An bɛ bɔ Mali la ka sen don Burkina
so ina fɔ n y'a fɔ kumabaw kɔnɔna na cogo min sɔrɔsiw ka san 61 san yɛlɛma lon okumu kɔnɔ kunu ɲɛnajɛ kɛra ka taasi bila kɛ sɔrɔsi banbagatɔw ye jamanakuntigi yɔrɔkumari Christian Kabore ye wele bila fasodenw ma k'u ka ani ka fara ɲɔgɔn kan sango ka se ka jatewalikɛlaw kɛlɛ a ɲama ani ka jamana lakana o kun bɛ ka kɛ ka kɛɲɛ ni mɔgɔ 10 ɲɔgɔnna fagali ye Dambam dugu ani Marakɔy dugu cɛ Sahel mara la Abdoulaye Ouattara bi binkani tɛmɛcogo ɲɛfɔ anw ye sero ka fola fajari fɛ nin kadi donna banbagaciw nana ben seresi polisiw ka daga dɔ kan di dugu la o ye ningɛ kaɲan kelen sɔrɔ kɛlɛ la lakana tigilamɔgɔ cɛman polisi mɔgɔ 5 fagala 4 commandant fɔlɔ benkanikɛla ninnu taara ni polisiw ka mɔbili kelen ye ani mobilɛti 8 jamana manabagaw ma kunnafoli di o benkani nin kan fɔlɔ yɔrɔ ɲininiw bɛ sen kan jango ka mɔgɔ to ninnu ko dɔn ani fana ka banbagaci ninnu ɲantigɛ kabini san 2017 di mara la lakana ko sabatinin tɛ banbagaciw b'o ka benkaniw kɛ tuma dɔ la sugufɛw la tuma wɛrɛ la fana o bɛ taa lakana tigilamɔgɔw ka dagaw de kɔnɔ di nafa ka bon ayiwa eketo baara an ka ni kunnafoli min an kuma ma kɔnɔ na o tɛ fili an sɔrɔ an bɛ taa Ethiopie sisan kɛlɛw bɛ tɛ ka kɔ tigɛ jamana in kɔnɔna na karilon banbanci TPLF denw k'u ye dugu 2 minɛ jamana marabaw y'o sɔsɔ kunu tɛnɛlon jamana ɲama cɛ Abiy Ahmed ye layidu ta ko ani Tigre marabolo banbanciw ka kɛlɛ bɛna na kɛ fɔ n'ale sera ka sebaya sɔrɔ o kan kɛlɛ wulila jamana in sɔrɔsiw ni banbanci ninnu cɛ kabini san 1 sisan an bɛ taa farafina kɔ kan sisan farafina kɔ kan waati yɛlɛma lajɛba COP26 a lon sabanan ye bi ye n'a bɛ ka kɛ Glasgow dugu la Écosse kunu diɲɛ jamanakuntigiw ni marabaw ye kuma ta ka tugutugu ɲɔgɔn kɔ ni dɔw bɛ ka waati yɛlɛma kɔrɔtigɛ fɛɛrɛw kuma fɔ dɔw y'u sinsin dɛmɛko de kan ka ɲɛsin minnu ka kɔlɔlɔw bɛ ka dadigi kɛ ka tɛmɛ Ayuba Bari i bɛ ɲɛfɔli kan ye dɔgɔkun 2 kɔnɔ dunuya jamana ɲɛmaaw bɛna kuma u ka fɛɛrɛw kan yaasa ka waati yɛlɛma kɛlɛ laɲini ye ka waati kalayali dan degré Celsius 1.2 ka se san 2100 ma ni fɛɛrɛ fosi ma tigɛ yani san 80 cɛ waati kalaya bɛna taa fo degré Celsius 2 ani buruburu 7 la o kɔrɔ ko kungo jeni waati kalaya ji yɛlɛni ani u kɔlɔlɔw bɛna caya ni sigiyɔrɔma 2 ni kɔ ye o bɛna kɛ sabu ye ka dɔ fara ja kan wa dugu dɔw yɛrɛ bɛna tunu ji kɔrɔ jɔyɔrɔ ka bon waati yɛlɛma baaraw la olu cɛla 3 ɲɛmaaw mana nin lajɛ la ni o ye Rusi, Chine ani Turki jamana ɲɛmaaw ye dunuya setigi jamanaw ko u bɛna $100 miliyari 100 kɛ ka fantan jamanaw dɛmɛ u ka waati yɛlɛma